Kunun wulikajɔ la Ziguinchor dugu kɔnɔ fanga sina Usmani Sonko daga la polisiw ni wulikajɔkɛlaw ye grenade lacrymogène ni kabakuru fili ɲɔgɔn na. Jate fɔlɔw y'a jira ko polisi kelen sara ni lakanatigiw ka char dɔ yɛlɛnna kan. O polisi de tɔgɔ Asim Jeju. Senegali kɔnɔko minisiri Antoine Félix Ndiome ye tasibila k'a ye nga a ko polisi in saya sɔrɔla sirakan kasara de la. Mɔgɔ 30 ko fana jogina wulikajɔkɛlaw ni lakanatigiw la. U bɛ Ziguinchor kɛnɛyaso dɔ la nin waati na. Pinɛw jenina siraw tigɛra mɔgɔw la kunun mumɛ bɛ kɔnɔ sifinw y'a jira k'u tɛna sira di lakanatigiw ma ka fanga sina Usmani Sonko minɛ walasa ka kiiri Dakar mɔgɔtigini Adji Sarr ka binkani kɔɲɛ in na. Bari politiki kiiri don. Dakar dugu fana kɔnɔ kunun wulikajɔw kɛra kin caman kɔnɔ bitigiw do cira wulikajɔkɛlaw fɛ. Mbakɛ dugu la mɔgɔw 2 minɛna lakanatigiw fɛ wulikajɔw sen fɛ. Senegali jamanadenw ka lafasalitɔ min sigira sen kan jamanakuntigi Macky Sall ka sarati sabanan kɛlɛli kama ni jɛkulu 112 b'a kɔnɔ n'o ye F24 ye plateforme de lutte des forces vives de la nation. Mɔgɔw y'u dusumakasi jira sɛbɛn kɔnɔ kunnafonidisow la kunun kasara minnu kɛra jamana kɔnɔ. Wa k'a man kan lakanatigiw ka fanga sina ka yɔrɔ lamini tan Ziguinchor. Maître Ciré Clédor Ly fanga sina Usmani Sonko ka lafasalibaga do k'a ka kiliyan ma kiiritigɛla ka weleli sɛbɛn sɔrɔ fɔlɔ n'o ye convocation ye. Olu yɛrɛ lafasalibagaw ko waati min dira u ma walasa u ka se ka kiiri sɛbɛn sɔrɔ ani bi kiiri in surunyala ɲɔgɔn na wa ko o man kan sariya la. Adji Sarr ka lafasalibaga min bɛ komi Maître Abdou Dialy Kane fana y'a jira ko kiiri labɛn tun kan ka kɛ yanni kiiri don cɛ nga foyi ma kɛ fɔlɔ. O la kiiritigɛlaw ka minisiri Ismaël Madior Fall y'a jira kunun k'a ka kan feerew ka sigi sen kan walasa kiiritigɛlaw ka latigiw ka waleya a waati la kiiri hokumu kɔnɔ. Nga an bɛ waati min Dakar dugu kɔnɔ caman kɔni sirannen do bi Usmani Sonko ni mɔgɔtigini Adji Sarr ka kiiri kɔɲɛ in na. Usmani Sonko y'a jira kabini waati jan k'a tɛna Senegali ka kiiritigɛlaw ka weleli jaabi tuguni bari a dalen t'u la. A kɔni bɛ Ziguinchor ni waati na fanga sina ɲɛmaw do i n'a fɔ Déthié Fall Maliki Gakou taara a sɛgɛrɛ walasa ka kɔkɔrɔma dɔn. Nin kiiri in bɛna kɛ fanga sina Usmani Sonko ka kiiri filanan de minisiri Mambanya ta kɔfɛ ani polisikɛ dɔw ka kiiri bɛna kɛ o fana ko Usmani Sonko ye kalon siri a la nga waati ma fɔ la fɔlɔ. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara.